ka barkada masaw ka masa tigere ma fo ka masa min sigi kala filima kɛ ka masa min sigi masa min ka masaya be masayaw bɛɛ lajɛlen sanfɛ an b'o masa fo ka barkada ale min kɛra sababu ye ka bi araba sɔgɔmada yira an kɛnɛyala an bɛ seli kɛ ka caya an kuntigi kan Muhammadu Rasulullah kisi nɛma ba ye an ka jɛnatigɛ in a sababu a bɔra an masa minnu na an b'u fo k'u ni sɔgɔma an ka jamana ladalamaw diinɛmaw kodɔnnaw sengolaw an b'u bɛɛ fo k'u ni sɔgɔma Amza Sidibe ko an ka siran Ala ɲɛ an ka jɔrɔ an dayɔrɔ la ni waati in na jamana bɛ danku min na bi kunnafoniya ni waleya minnu kɛlen don ka jamana labɔ ni dɔnkili an b'a sɔn tiɲɛna k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la adamaden kan ka siran Ala ɲɛ n'Ala ye se di e ma ka jɔyɔrɔba di e ma a bila i kunna ko don dɔ ko Ala bɛna wele bila i ma ko don dɔ ko e ka jɛnatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ban e min kɛra sababu ye ka waleya jugu bila sen kan e min kɛra sababu ye ka maaw bɔnɛ o nin na a bila i kunna ko don dɔ k'e fana ka waati bɛ se wallahi ni o dɔnna ni o sabatira adamaden dusukun na i bɛ siran Ala ɲɛ Ala ɲɛ siranya n'a sabatira nafolotigi dusukun na a ka nafolo ɲini cogoya ale ni a ka nafolo baara cogoya a bɛ se a kɛcogo la ni Ala ɲɛ siranya sabatira setigi ani jɔyɔrɔtigi dusukun na i man ka faamaw ye maa minnu bɛ waati min na ni fanga b'u bolo u bɛ kafa ka yada laɲini dɔw bɛ kɛ u fɛ u b'u ban k'o kɛ nka Ala ye yɛlɛma masa ye ni e yɛrɛ yɛlɛmana ka da o bolo kan i n'a dɔn ko jɔngala tuma min na se bɛ e ye e kun kan ka siran Ala ɲɛ ka ko dɔ to ko dɔ kama ni e banna ka waleya ɲuman ani ŋaniya ɲuman ta ka ɲɛsin maaw ma jɛnatigɛ in ye jurudo ani jurusara de ye n'i ye ko ko kɛ a kɛra ɲuman ye o a kɛra juguman ye o Ala b'a juru sara i la n'i ye ɲuman kɛ a bila i kunna ko Ala b'i sara ni ɲuman ye ni i ye juguman kɛ ni e kɛra sababu ye ka maa dɔ bɔnɛ a nin na waleya dɔ la ni Ala ye e yɛlɛma k'e bila o minɛn kɔnɔ a bila i kunna ko e fana bɛ bɔnɛ i nin na ten nin yɔrɔ in na an b'an ka finitigilakaw fo u ka wulikajɔ ni cɛsiri la u k'a dɔn k'a fɔ malidenw b'u kɔ bi u b'u kɔ sini fɛn fɛn bɛ ka k'u fɛ malidenw hakilinanta de don maa tɛ fanga ni san cɛ wa maa ma fisa ni maa ye maliden na Colonel Assimi Goïta jamana kɔnɔ den don e min bɛ ni e b'i ka bololabaara la a bila i kunna ko Assimi Goïta man fisa ni e man fisa ni Assimi Goïta ye an bɛɛ ye jamanaden de ye an bɛɛ ka jo sariyaw ani an ka hakɛw kan ka lafasa de maa tɛ yen ko e kelen bɛ i da maa caman yɔrɔ kan maa tɛ yen ko e kelen bɛ kɛ sababu ye ka maa caman bɔnɛ u nin na ko ni gɛlɛya sera e ma ko maa dɔw fana ka wuli k'a fɔ k'olu bɛ e lafasa ayi o bannaw maaw hakili la ko Mali tun ye fɔlɔ Mali a tɛ san ta bɔ fanga tun bɛ maa minnu bolo fɛn minnu ja u b'o kɛ fɛn tɛ bɔ a la o dabila la o jamana min na dansigi bɛ kɛ Faransi la k'a fɔ Faransi ka kunnafoniya tɛ tɛmɛ jamana kɔnɔ jamana min na kangari bɛ da Faransi ye k'a fɔ aw tɛ na ten ka don k'aw sago kɛ Mali la maa minnu kɛra o sababu ye a kan ka dɔn k'a fɔ olu hɔrɔnden halalaw de don maaw do jamana kanu bɛ maaw minnu na maaw do fana malidenw b'u kɔ u b'a dɔn fana olu bɛ ka ko kɛ malidenw ɲɛ b'u la n'u faratila dɔrɔn malidenw bɛ can f'u ye adamadenw an kan k'o de dɔn ka kumakanw dabila kumakan minnu bɛ kɛ sababu ye ka futinɛ don malidenw dusukun na ka waleyaw ta waleya minnu bɛ kɛ sababu ye ka se ka fanga buruja ka jamana kɔnɔdenw su ka kɛ fanga la o hakilina bɛ aw fɛn fɛn la n'aw ma sabali n'aw ma farati Mali kura a bɛ kɛ aw kɔ bi sɔgɔmada in na Don Kibaru nin y'a waati selen an balimaw an ka bi sɔgɔmada in na Don Kibaru kunnafoni balaw na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka minisiriso min ka baara bɛnnen don farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw olu ka koɲɛw sabatili ma o minisiri ale ni an ka kunnafonidilaw ka soba a ɲɛma Banjugu Dante u ye barosigi kɛ kunungo ka sanga ni Coupe du Monde n'o ye dolanciba ye min kan ka kɛ Katarikaw fɛ ni Mali ale ni Tunisie kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ jumadon sigikafɔ o sabatira minisiri ani Banjugu Dante cɛ u koɲɛw la
min bɔra o la an bɛna o lada aw tulo kan bi sɔgɔmada in na. Ne ko ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n ko ka na. An lamɛnbaaw an ka finitigilakaw ka ɲɛmaaba ni o ye chef d'état-major ye ale ye kunnafoniya fana di ka sanga ni Tesit ale ni Boni marabolo la finitigilakaw ye jijalen cɛsiri min kɛ k'u kɔda Mamurutilon kɔ la jaabi min bɔra o fana la an bɛna o lada aw tulo kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kan. Mali cɛmancɛ fanga ɲɛma Colonel Assimi Goïta ale ka dɛmɛw a baaraw bɛ ka yakubaya an ka jamana kɔnɔ u sera Segu marabolo kɔnɔna la Colonel Assane Bajalo Touré a ye dɛmɛ ta ka di maaw ma maa minnu bɛ degun kɔnɔ ka sanga ni sunkalo yɛrɛ o natɔla ye seereya minnu sɔrɔla o la an bɛna o fana walawala aw ye bi sɔgɔmada in na. Ni ne ye kunnafonibalaw ye an bɛna dɔ ɲini ka fara minnu kan k'o lase aw ma bi araba n'o bɛnna marisi kalo tile 23 ma san 2022. Amza Sidibe fulakɛ nɛgɛ karafe b'ale bolo aw bisimila ɲɛta don kibaru kɛnɛ kan. Ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ko n'aw mana don kibaru. An lamɛnbaaw an ka jamana ɲɛma Colonel Assimi Goïta aw hakili b'a la don min na a y'i kalenki siyɛn malidenw ale ni diɲɛma ɲinɛ a y'a yira k'a fɔ ale ka sara n'a y'a sigi sigiyɔrɔma 3 sigiyɔrɔma 2 ɲɔnbɔɲɔnko bɛ yen ale na o bila maaw ka bolo kan maa minnu bɛ yen n'u ni dɛmɛ ka kan o waleyaw de kɛra sababu ye a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen n'o ye Colonel Assane Bajalo Touré ye ale ye wulikajɔ bila sen kan tɛnɛndon n'o bɛnna marisi kalo tile 21 ma san 2022 Segu marabolo kɔnɔna la u ka hakilina ni laɲini minnu bɛ tali kɛ opération jigisigi la n'i ko jigisigi o de ye ka adamadenw jigisigi u taara o waleya dɔ la sabati Segu marabolo kɔnɔna la a hakilinaw na min ye dunfɛnw ye adamadenw mako bɛ jɔ fɛn minnu ma ka sanga ni sunkalo yɛrɛ natɔla ye o dɛmɛ de taara ta ka ɲɛsin nin maa ninnu ma a hakilinaw n'i y'u ta k'u lajɛ kilo 50 malobɔrɔ kilo 50 ɲɔ la ka se kilo 25 sukaro makɔrɔni tulu alikuranɛ ka se sakiw ma saki minnu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ sunkalo yɛrɛ kɔnɔ adamaden mako bɛ jɔ fɛnmisɛnnin minnu na olu caman bɛ a kɔnɔ i n'a fɔ nɔnɔ ka se tamaro ma ani selitapi kɔlɔsiw olu caman u y'o fara ɲɔgɔn kan k'o di maa caman ma Segu marabolo kɔnɔna la Colonel Assane Bajalo Touré ka kɔrɔfɔw la a ko nin bɛ bila minɛ min kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ sunkalo bɛ ka surunya jamana ɲɛmaa y'a ye k'a fɔ waati sera tɛ sa fana jiw n'o ye jibodow ye olu yakubayalen kɔfɛ jamana marabolo caman na a sera sa sunkalo fana ka kunbɛn maa minnu bɛ yen ni olu ni dɛmɛ ka kan olu fana ka se k'a dɔn k'a fɔ ko u tɛ kɛ dɛgɛrɛfɛ ye o waleyaw de kɛra sababu ye Colonel Assane Bajalo Touré a ko jamana ɲɛmaa ye ale yamaruya a ka yaala jamana kɔnɔ ka se ka nin fɛn ninnu fana di selitapi ani kuranɛ maaw ka duwawu kɛ jamana ye ka duwawu kɛ camancɛ fanga tigilamaaw fana ye u bɛ baara min na baara ka se ka ɲɛ u bolo ka sababu kɛ camancɛ fanga tigilamaaw ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye malidenw jamana kɔnɔ jamana kɔ kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an bɛɛ lajɛlen ka se ka hakilisigi sɔrɔ wa ɲɛta ka sabati an bɛɛ yɔrɔ nin waleya in an b'a bila minɛ min kɔnɔ o de ye malikura jɔli ye ala k'a lasabati. Ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na ko n'aw mana n ka arajo tɛ kuma bi n'aw mana ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw ka na. Mali minisiri min ka baara bɛɛlen don sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ koɲa sabatili ma kunungo n'o bɛnna marisi kalo tile 22 ma san 2022 a ye wulikajɔ kɛ ka taa kunnafonidilaw olu jabala la an bɛ yɔrɔ min wele ko maison de la presse ɲɛmaya bɛ maa min bolo bi o de ye Banjugu Dante ye nin taama in n'a a bɔra minisiri yɔrɔ ka ɲɛsin kunnafonidilaw ka soba ma a bɛ bila hakilina min na dɔwɛrɛ tɛ min ye dolanciba ye n'a kan ka bila sen kan diɲɛ yɛrɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔ ka ɲɔgɔndanw kɛ jamana minnu ye se sɔrɔ minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka dolanciba in kɛ n'an b'a wele ko coupe du monde a kan ka kɛ katarikaw de fɛ yen n'o ye arabu jamanaw ye arabu jamanaw ka setigi jamana ba min bɛ yen n'a bɛ wele ko Qatar ni taji bɛ bɔ u ka jamana kɔnɔ dolanci in kan ka taa kɛ o yɔrɔ kɔfɔlen de la nka a ɲɛbila baaraw Mali ni Tunisie jamana olu de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ hakililajigila Mali ni Tunisie ye ɲɔgɔn sɔrɔ
kan tɛmɛlen na o waliyaw n'i y'u ta k'u lajɛ an kan ka segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni a dolanci a bɛ kɛ sigiyɔrɔma 2 a sigiyɔrɔma fɔlɔ o de kan ka kɛ an ka jamana faaba la n'o kan ka kɛ jumadon n'o ye sinikɛnɛ ye marisi kalo tile 26 san 2022 an ka dolanci yɔrɔba min bɛ n'a bɛ wele ko 26 marisi yɔrɔ in labɛnna kosɛbɛ ka sabu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye miliyari caman de don yɔrɔ kofɔlen in na ka se k'a labɛn k'a kurakuraya walasa a hakilina terrain ka se ka bɛn ni sariya ye diɲɛ yɛrɛ terrainw olu bɛ sariya minnu la ko fɔ balontan yɛrɛ koɲɛw la kunnafoni baro min sigila minisiri ni kunnafonidilaw ka ɲɛma ɲɔgɔn cɛ n'o ye Banjugu Dante a hakilina ni laɲiniw tun bɛ ka tali kɛ min ka dɔwɛrɛ tɛ ka se ka kunnafoniya bɔ kunnafonidilaw yɔrɔ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma jamana kɔnɔdenw ka se ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu an ka samata sɛgɛw ka se ka taa u bisimila wa ka tila ka taa yir'u la k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw b'u kɔ bi u b'u kɔ sini o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ fara u ka dusu min kan u ka se ka u kɔ da Tinisi kɔ la an ka se ka sebaya sɔrɔlen fana kɔ yan wulikajɔ fana bɛ na kɛ tuguni ka an ɲɛsin Tinisi jamana ma an ka se ka taa yen fana ka se ka taa sebaya sɔrɔ n'o kɛra dɔrɔn an sen bɛ don diɲɛ yɛrɛ dolanciba la an bɛ min wele ko coupe du monde ni walew kɛra sababu ye Banjugu Dante ale ye kuma ta a k'a bɛ minisiri fo a ka wulikajɔ ni cɛsiri la a b'a yira minisiri la k'a fɔ Mali kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen bɛ u ka bila la wa kunnafonidilaw u na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa jamana kɔnɔdenw ka se ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu jumadon 26 marisi ka taa fa ka a yira an ka samata sɛgɛw la k'a fɔ an b'u kɔ wa an b'u dɛmɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na walasa u ka se ka sɛbɛya sɔrɔ dolanci in na u ka se ka gagner ka taa coupe du monde kɛnɛ kan ni hakilina ninnu kɔni n'i y'u ta k'u lajɛ a yirala fana k'a fɔ min ye setigi caman ye ani jamana ɲɛmaaw ani Colonel Asimi Goita yɛrɛ a ko min ye biye 1000 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye Colonel Asimi Goita a y'o di an ka samata sɛgɛw olu dɛmɛbaw ma minnu ye supporters ye ka da Asimi Goita fana ta kan jamana kɔnɔden caman bɛ yen maa minnu bɛ ni se bɛ olu ye minnu ye magobatigiw ye olu fana ye biye caman bila ka kɛ falaki ye maaw ka taa ta walasa u ka se ka taa dolanci in lajɛ u ka se ka samata sɛgɛw dɛmɛ wulikajɔ min bɛ ka kɛ an ka minisiriso fɛ min ka baara bɛɛlen don farikolo ɲɛnajɛ ani sifinnakaw ka kunya sabatili ma walasa min ye an ka dolancilaw ye samata sɛgɛw u ka se ka sebaya sɔrɔ Tinisi jamana kan an sen ka don coupe du monde na ala k'a lasabati ne k'aw kana ka tiɲɛ fɔ malidenw ye nk'aw kana ko k'aw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na ko a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka. An lamɛnbaaw an ka minisiri min ka baara bɛnlen don kɛlɛkɛcɛw ani kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw ka kuɲama n'o ye Sadio Kamara ye ale ni a ka jɛkulu maaw fo ka se finitigilakaw ka ɲɛmaaba n'an b'a wele ko état major général des armées olu ye kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ an ka jamana kɛlɛkɛcɛw u ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ k'u kɔda mamurutilenw kɔ la marabolo 2 la marabolo fɔlɔ o bɛ tali kɛ Boni la a yirala k'a fɔ finitigilaka 2 ɲɔnbɔɲɔnko bɛ yen olu tanyana Boni maa 7 fana bɛ yen olu jogila kosɛbɛ nka min ye maa murutilen caman ye maa 13 ɲɔnbɔɲɔnko olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛna u ni na finitigilakaw fɛ maa 2 ɲɔnbɔɲɔnko fana bɛ yen olu minɛna n'i ye tesi ta k'a lajɛ fana a yirala k'a fɔ ko finitigilaka 2 o ni tora a la maa 10 ɲɔnbɔɲɔnko olu jogila finitigilakaw u y'u kɔda maa murutilenw kɔ la maa 9 maa murutilenw na olu ni tora a la finitigilakaw ka pankuru u ye fɛsɛfɛsɛli kɛ sanfɛ ka se ka taa u ɲɛda mamurutilenw dagayɔrɔ dɔw kan u ye olu bɛɛ lajɛlen fana tiɲɛ ka se ka maramafɛn caman sɔrɔ ka minɛ u la hali bi an bɛ don min na i n'a fɔ bi fɛsɛfɛsɛli baaraw bɛ sen kan Boni ani Tesiti marabolo ni ɲɔgɔn cɛ finitigilakaw ka ɲɛmaaba n'o ye chef d'état major ye a ko a b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ hakilisigi ni basigi ni danaya o ka sabati bɛɛ lajɛlen dusukun na ka sabu kɛ olu y'u kalen de k'a yira k'a fɔ u na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa jamana kɔnɔdenw n'u bolokɔnɔfɛnw ka se ka lakisi wa jamana kɔnɔdenw fana jɔyɔrɔ bɛ kɛ min ye finitigilakaw ka baara nɔgɔyali la o de ye ni sigana kɛra yɔrɔ yɔrɔ la ni sigana kɛla maa o maa la
ka kunnafoniya sanuman ta dɔrɔn k'a di finitigilakaw ma ka se ka u dɛmɛ u ka baaraw la kɔnɔnangɛnya la o walew de bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ se ka bɔ ni kɔlɔlɔ in kɔnɔ maa minnu bɛ yen n'olu nin tora a la an b'a ɲini ala fɛ ala ka yafu ma minnu jogila ala ka lafiya du k'u ye ala ka basigi la sabati Mali jamana kɔnɔ aw nana arajo ɲɛtaga nana aw nale jama bɛ sewara aw nana an lamɛnbaaw an ka jamana a kɔnɔna kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ k'an ka b'a marabolo kɔnɔna la jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko collectif pour la refondation du Mali ni maa caman b'a dɔn Korema la olu ye wulikajɔ kɛ ka taa kangabakaw fɛ ka se ka taa barosigi kɛ n'u ye ka ɲɛfɔli kɛ Mali ni Guinée yɛrɛ koɲɛw n'i y'a ta k'a lajɛ bi hakilina ni laɲini minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ɲɔgɔn faamuya ale ni baarakɛɲɔgɔnya u ka se k'a lasinsin ani ɲɔgɔn cɛ n'i ye hakilina ninnu ta k'u lajɛ a bɛ bila minɛ min kɔnɔ kabini gɛrɛndɛ bɔra CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw yɔrɔ gɛrɛndɛ min ma kɛ sariya kɔnɔ ka bin Mali jamana kan Mali jamana ɲɛmɔgɔw y'a ye k'a fɔ min ye Guinée sira ye an ka o nɔbɔ an ka doniw olu minnu tun bɛ na Sénégal fɛ u ka yɛlɛma Guinée sira fɛ o waleyaw o la sabatira wa baaraw bɛ sen kan Korema maaw fana ye dantigɛli kɛ ka sanga ni nin ko ninnu ye Abubakar Sidiki Fɔnba ale ye Korema tɔnden ye ale ye min fɔ an ka jango lamɛn wallahi Faransi gɛn a ma bɛn politikimɔgɔ minnu bɛ Faransi dɛmɛ na a ma bɛn u ma u b'a kɛ cogo bɛɛ ka kibaruya lankolon di Asimu ma ka kɛ i n'a fɔ k'u ɲun don ka sɔrɔ u ɲun tɛ n'u y'a firiw da la n'u ye fanga minɛ don o don Asimu tɛ an bɛɛ u b'an bɛɛ datugu u b'an bɛɛ faga mais Ala ka n'o kɛ Ala kana an labila u ye an bɛ kɛlɛ mun na an bɛɛ de bɛ kulun kelen kɔnɔ ko kun n'a ye Asimi sɔrɔ a bɛ Korema bɛɛ sɔrɔ i tɛ se ka boli ka taa ka cɛ o cɛ dan ka taa dɔngɔnɔmugu dun ka taa k'a turu o de kama an bɛ an profiter kangaba yan k'a fɔ président ɲɛna k'a kana mɔgɔ ci ka kɛrɛfɛ kuma lamɛn kalo 36 u y'o min fɔ u ye baara kɛ ni o de ye an b'o o de kɔ foyi tɛ bɔ o la fo ni min farala o kan ni masa Rahamani sɔnna wa an bɛ bɔ CEDEAO la de u ka communiqué kɛ k'an tɛ CEDEAO la n'a ko k'a tɛ CEDEAO la walayi maliyɛnw bɛ kɔngɔ muɲu san 1 dɔrɔn de don a baara bɛ ban pewu mais n'a ma bɔ CEDEAO la halisa an bɛ ka miliyari 9 de di CEDEAO ma san o san miliyari 9 an bɛ k'o de di hali u bɛ nin bɛɛ la an b'a wari sara hali ɲina nafa jumɛn b'a la subaga jɛ e ti nafa sɔrɔ jɛ min na maa min bɛna karisa n b'i ni minɛ i la e bɛ ka fɔ ko ɲinɛna dɔɔnin a b'a fɔ non n b'i tɔ la ten ɲinɛna dɔɔnin n b'i tɔ la ten e n'o bɛ mun kuma de fɔ mais n'a tora nin na mɔnɛ bɛ dɔ faga surɔ ne ma sunɔgɔ parce que gouvernement bɔra a bɛ ka makaritɔ kan min fɔ makaritɔ tɛ fɔ tubabu ɲɛna ni tubabu y'i fa neni i b'a fa neni siɲɛ 2 ka tila ka tɛgɛ da a tulo kɔrɔ wa n'a ka intérêt sera a bɛna biri kɔrɔ k'i deli makaritɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ koyi ani irisiw bɛ jɛ la o ani Faransi bɛ jɛ la o ani États-Unis bɛ jɛ la i b'i ka jɛ de défend makaritɔ t'a la a kana kɛ Asimi kɔnɔ ko an maliyɛn dama ni ɲɔgɔn cɛ k'an b'an muɲu ni mun kɛ ko balimaya don sinjiya don ninnu tɛ sinjiya dɔn u tɛ badenya dɔn i b'i fin de yir'u la i tɛ segin kɔ ni min bɛ bɔ a la o bɛ bɔ a la n'i tora tani ka segin na o b'a datugu donc an ko an bɛ nin kuma de fɔ Manden yan bɛɛ k'a dɔn fɛn minnu bɛ yen an ka Sarasiw bɛ ka kɛlɛ mun kɛ bi an taara président ka yamaruya kɔnɔ an taara Sarasiw minnu banana an taar'u lajɛ Mopti dɔw bananen dalen ko k'olu tun bɛ fɛ ka sa de parce que ko Mali bɛ yɔrɔ min na olu tɛ fɛn 2 nɔfɛ i ka sa kɔrɔ fɛ o ka wusa i ka manamana sa fu la donc Sarasiw bɛ population kɔ Sarasiw ɲɛmɔgɔw bɛ population kɔ mais u sirannen de don ko est-ce que population b'u kɔ an nana o de seereya kangaba yan population bɛ Asimi kɔ a kana Mali politicien ka kuma lamɛn maa minnu b'a kɔrɔ ndago kuma na a kɛ tantɔ dɛ CEDEAO bɛ ɲinɛ la CEDEAO tɛ ɲinɛ Mali la fo ka taa dugukolo minɛ parce que Faransi de don n'i y'a ye Macron bɛ Mali neni Macron bɛ fɛn fɔ Mali ma Macron ma baara foyi kɛ Faransi mun b'a to k'a bɛ se ka élection ɲini n b'a fɔ a ɲɛna an bɛna photo yira u la Faransɛ dɔw bɛ ka buru tɔmɔ ɲama na bi Faransi Faransɛw bɛ ka buru tɔmɔ ɲama na Ala ni kɔngɔ bolo san o san maa min b'i yɛrɛ faga Faransi a ka ca maa 102 ye min farala ka ɲina a bɛ maa 107 bɔ Ala ni dusukasi Ala ni sɛgɛn
ala ni ɲɛ gan bolo u bɛ miirina su de dɔ kunkolo la Faransi tɛ ka Mali kɛ foyi ye ni Mali tɛ Faransi tɛ yen Europe tɛ yen foyi tɛ yen u y'a marali min kɛ u b'o de kɔnɔ donc an bɛna nin kɛnɛ ninnu kan pour que ka ɲɛfɔli k'aw ye n'a ye maa minnu ka kumaw lamɛn a ka bɔ o kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a fɔ aw ɲɛna ko jamana ka sariya dɔ bɛ yen la loi 04051 portant organisation de la défense du territoire o bɛ Mali yamaruya bi n'an bɔra CEDEAO kɔnɔ irisi ye mun kɛ Faransi la mɔgɔ mɔgɔ ka société bɛ yen an b'a bɛɛ minɛ ka sanuw minɛ ka nafolow minɛ ka don an ka guerre la n'an kɛra tuma min na pewu ni Mali lafiyara an b'a d'u ma o ye n'a y'an diya n'a man diya an b'a bɛɛ kɛ Mali ta ye mɔgɔ bɛ tamaseere ɲuman de waleya an ni irisiw bɛ ɲɔgɔn bolo olu ye mun kɛ Faransi la bɛɛ y'a ye mais munna bi an t'an bolo di irisi ni Chine ma mɔgɔ tɛ baara kɛ mɔgɔ bɛɛ bɛ yɛrɛ baara k'i ka jamana de o loi 04051 a bɛ yamaruya di maliyɛn kelen kelen bɛɛ ma ka yamaruya di dugu bɛɛ ma n'a ye mɔgɔ o mɔgɔ dontɔ ye a ka dugu la a ye faamaw wele a ka ɲɛf'u ɲɛna dugu bɛɛ k'i ka dugu défend wa bɛɛ k'i ka jugu kɛlɛ n bɛ kuma surunya ni mun ye an b'a fɔ kangabakaw ɲɛna anw nisɔndiyara kangaba ye laɲini min kɛ ko régionalisation kangaba ni fɛn ka kan mun tɛ région ye kuma min n'a fɔra ministre porte parole Abdoulaye Maïga Mali cɛbaa don a bɛ Mali ko kalama kosɛbɛ a ye kangabakaw ka kuma mɛn foyi tɛ aw bali ka kɛ nin a tulo b'a la kangaba ni min ka kan a bɛ di kangaba ma aw bɛ kɛ région ye ni Ala tala sɔnn'a ma an b'a ɲɛfɔ a ɲɛna région bɛ kɛ ni dalu o dalu ye a bɛ ɲɛɲini a kɛra bi ye o a kɛra sini ye o kangaba kɔni ka région ya a bɛna kɛ ni Ala sɔnna ma o ministre porte parole a b'aw ka kuma lamɛn wa a tulo b'an na fɛnɛ ni Ala sɔnna ma a kana jɔrɔ o la mais an bɛ min fɔ kangabakaw ɲɛna kangaba a ye continuer a k'aw ka den ɲumanw ta ni élection daminɛna a ma fɔ ko diyagoya ye ko parti dɔ de ka mɔgɔ ka kɛ a ka député a y'aw ka dugu den ɲɛnamaw k'aw ka députéw ye a y'aw ka dugu den ɲɛnamaw k'aw ka maires ye a y'aw ka dugu den ɲɛnamaw kɛ a ka dugutigiw ye n'a fɔ o bɛ kɛ cogo min parti tɛ jamana jɔ furufuru feerela lɔgɔcila charbon feerela tɔgɔ feerela bɛɛ de ka kan jamana la jamana mara tɛ diplôme ko ye jamana mara ye k'a ɲɛdɔn o de kama an b'an ka kan don ba la n'a y'aw ɲinbɔ jamana in na ko n da t'a la i bɛ taa di maa ma a bɛ jamana ci n'i y'a ye an b'a fɔ ko Mali kura a kun ye de mɔgɔ ka n'i ɲinbɔ fangako la bilen ni élection daminɛna aw kana taa maa ci ta a y'a lajɛ aw kangaba dama ni ɲɔgɔn cɛ aw k'aw ka duw lajɛ aw k'aw tabiyaw lajɛ aw yɛrɛ k'aw ka mɔgɔw suganti minnu bɛ taa kuma aw tɔgɔ la n'a y'o liti ta ka vote a ye o tɛra 200 ko la du bɛɛ bɛnn'a kan ko Musa de bɛ kɛ maire ye o ka danga ye Karimu ye o ka danga ye nin ye n'a y'o liti ta bɛɛ ka vote o ye a kana aw kale kaban bulon na ko mɔgɔ kana bɔ a kɔfɛ jɔn bɛ bɔ a kɔfɛ a bɛna ɲɛmɔgɔ minnu ta k'u kale kaban bulon na k'u tɛ kangaba janfa baara ma ban mais k'a kɛ ka dugu ta ka kalifa mɔgɔ la ko maire don ko député don an bɔ ya bɛ dama tila ka aw janfa ka tila k'aw ka dugu ci ka tila ka taa sariya dɔ ta min b'aw ka dugu ci ni kabankaw ye député ta a k'i kale kaban bulon na sariya o sariya n'o taara Mali la n'o bɛ maloya juga la ni ne y'o ta Ala ka nin kɛ tan Ala ka nin kɛ tan est-ce que o député bɛ t'i da don kuma wɛrɛ la député mana bɔ Sikaso o k'i kale Sikasokaw ka fɛnba dɔ la ye est-ce que a bɛ sɔn ka Mali janfa min mana bɔ Kidali o kelen min mana bɔ Kucala o kelen est-ce que n'o bɔra o bɛ jamana janfa est-ce que u b'u kɔnɔbara jɔrɔ wa bon an ka Mali kura ye nin de région dugu o dugu bɛɛ k'a lajɛ a ye bɛn aw ka dugu den ɲɛnamaw ta kalafili tɛ dɔwɛrɛ ye koyi bɛnkan dɔrɔn ni dugutigi sigi daminɛna n'a ye dugu den ɲuman minnu bɛ a b'u wele bon an b'an ka danaya da aw kan a bɛ n'aw kale kaban bulon na aw minnu bɛ maire ɲini a bɛ n'aw kale est-ce que o la o bɛ dugukolo feere wa est-ce que u b'aw janfa an nana ko miirina de di kabankaw ma ka tila ka miirina d'u ma dugutigiw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan u ka dugutigi conseil traditionnel sigi dugutigiw alimamiw denmisɛnw ka ɲɛmɔgɔ musow ka ɲɛmɔgɔ a ye conseil traditionnel sigi depuis sisan parce que Asimi y'a fɔ a bɛ assise nationale la yan'o don ka cɛ o b'a sɔrɔ aw labɛnnen don n'a y'o kɛ a b'a ka dugu den ɲumanw cogo parti tɛ Mali jɔ koyi parti ko kuma tɛ tiɲɛ ye tubabu o ye tubabu ka miirina de ye ka na ko démocratie u bɛ dɔ bila fanga la
dɔ bɛ kɛ fanga sinamatɔn ye o la min bɛ fanga la n'o y'u sago kɛ u bɛ marifa ni wari d'o ma u ka jamanaden tɔw lajaba maintenant min bɛ fanga la n'o m'u sago kɛ min bɛ fanga contrôle la u bɛ wari ni sanu d'o ma u ka mankan wuli u bɛ nin dɔrɔn de fɛ donc an yɛrɛ k'a lajɛ démocratie tɛ kelen ye il y a des démocraties il y a pas une démocratie démocratie ye fɛn caman de ye an k'an ka démocratie kɛ maa ɲɛnama sugantili ye n'an ye maa ɲɛnamaw suganti an bɛ président ɲuman sɔrɔ yanni an ka député di mɔgɔ ma an k'a ɲininka a bɛ bɔ du jumɛn kɔnɔ a fa ye jɔn ye est ce que a ye jamana ka nafolo siɲɛ wa a tɔgɔ bɛ ko nɔgɔlen na wa a ye faden to dun wa a ma faden to dun wa jɔnni don n'an ye baara kɛ ni nin ye Mali kura ye sinon an bɛ kule ka fɛn bɛɛ fɔ ko denw ka faw bonya muso ka cɛ bonya o tɛ kɛ tant que an ma segin an yɛrɛ ma n'an seginna an yɛrɛ ma dugudenw ka dugutigi bonya mɔgɔkɔrɔbaw ka ɲɛmɔgɔw wele k'u jalaki a ye nin kɛ a tɛ bɛn ka dɔrɔgu ta dabila bɛɛ ka wuli k'i jɔ ka gulɔminjugu dabila an bɛ bɔ nin bɛɛ kɔnɔ n'o kɛra bari tɛ jɔ ka ɲɛsin an ka sodaw ma parce que a ye maire min ta o b'a yɛrɛ kalama o tɛ autorisation di hôtel dɔ ka jɔ ka ɲɛsin aw ma donc an kun nana nin kuma de fɔ aw ɲɛna an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini kangaba dugutigi fɛ k'a ɲini kabanbulontigiw fɛ u ka duwawu kɛ Korema ye u ka duwawu kɛ Asimi ye u ka duwawu kɛ Mali ye maa o maa n'o bɛ janfa la Ala k'a ka janfa tigɛ a yɛrɛ Ala ka Mali sankɔrɔta Ala k'an bɛɛ bɛn kan kelen ma n'an bɔra yan nɔ ka taa an bolo don fɛn fɛn la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o kɛ ko sankɔrɔtali ye ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma Abubakar Sidiki Fɔnba Ala ka duwawu minɛ maa man de bɛ yen ni e ka hakilina ye camancɛ fanga in a ka dafiri Ala ka a dafiri e yɛrɛ da la Abubakar Sidiki Fɔnba ka kumaw tɛmɛlen kɔfɛ kɛnɛ in kan maa dɔw tun bɛ yen minnu ye dantigɛli kɛ ka sanga ni jamana mara tacogoya ye olu ka seereyaw an ka jan ka olu fana lamɛn ɲɔgɔn fɛ n'a foli bɛ an balakaw ye olu ka ɲɛmɔgɔba a nana a diyara n ye an b'o fo ka bɔ yen ni an ka sifinnakaw fo mais sifinnakaw foli fankelen dɔrɔn de dira u ma fɔlɔ dɛ n b'o fɔ ka da kan mun na barisa Korema ka principe dɔ bɛ yen Korema ka laɲini dɔ bɛ yen sifinnakaw de kan ka saniya don dugu kɔnɔ o de la foli filanan b'aw sɔrɔ an tilalen yanna ne y'a ɲɛma bɛɛ tɔmɔna n'a ka d'a ye ne yɛrɛ bɛ fara aw kan k'a tɔmɔ donc sifinnakaw an bɛ fɛ u ka misali di k'a fɔ k'olu de bɛna dugu la saniya donc o de la n ko o ko banna foli filanan bɛna s'u ma wa n b'a dɔn u bɛ se ka da o la u tɛna jigi tigɛ n'o bɔra yen n bɛ an ka mɛriw fo mɛriw u k'a dɔn ni an ko ka dugutigilakaw ka fanga segin u ma o kɔrɔ tɛ k'a y'u den kɛrɛfɛ dɛ mais tiɲɛ tiɲɛ de ni ko dugutigi o kɔrɔ ye dugu de kan ka k'a bolo dugutigi se ka kɛ dugu kɔnɔ ko bɛ kɛ a t'a kalama Korema ko k'o ka dabila dugutigi de ta ye dugukolo ye mɔgɔ si tɛ se ka mɛtiri kelen da dugu kan tugun ko dugutigi t'a kalama o man ka kɛ an b'a fɔ ne dugutigi fɛn fɛn ko e ka dugu yɔrɔ dɔ minɛli la e t'a kalama o tuma na an ka dugudenw ɲininka dugudenw a y'a jɔ a ka dugutigi kɔfɛ ni a y'a jɔ a kɔfɛ ni an m'a ye a ɲɛfɛ o tuma na dugutigi i kan k'i yɛrɛ ɲininka o la dɛ ni dugudenw kɔni jɔlen don i kan ka k'u ɲɛfɛ n'u jɔ ni e t'u ɲɛfɛ a ma ɲi dɛ o tuma na an bɛ dugutigilakaw deli an b'u kɔ o de dugutigi an b'u kɔ Korema bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Korema b'u dɛmɛ o de la bi bi in na an nana an ka président de transition n'o ye Asimi Goyita ye a ye kuma min fɔ an nana minnu don ba la a bɛ fɔ ka fanga segin dugutigilakaw ma o tamaseere fɔlɔ ye jumɛn ye drapeau ko u bɛ ka drapeau jɔ ka so sanfɛ donc o drapeau nana an bolo yan
drapeau bi wolonfila an bɛna di préfet ma préfet b'a di dugutigi ba ma a b'a tila dugutigiw ni ɲɔgɔn cɛ wa ne bi bɔra la drapeau kan ka k'u bɛɛ ka so sanfɛ depuis i ma don dugu kɔnɔ i bɛ drapeau ye i b'a dɔn ko nin ye dugutigi ka so ye o de kan ka kɛ mɔgɔ si man ka tɛmɛ ten ka ɲininkali kɛ dugutigi ka so bɛ min dugu kɔnɔ donc i ye dunan ye cogo cogo n'i donna i b'i na i kan ka dɔn ko nin ye dugutigi ka so ye donc drapeau ninnu bi yan an bɛna di préfet ma préfet bɛ a di bɛɛ ma donc Korema ka laada ye mun ye sani an k'o fɛnw daminɛ an bɛ wuli an ka hymne national an b'a da komi an bɛ kanga yan o ye Manden ye an tɛ se ka na Manden n'an bɛna an ka hymne national da tubabukan na o man kan donc bi an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan an b'a fɔ bamanankan in na maninkakan in na ok. Mani mana tango, leka tele bajuru, ambe kanje siri, kanari dutibe, surahanu waliyakele. Paramina dilenya jugu marakungo sonona wanema zeka wiliki jo saya kabisa maluri parafina faso mari Jojo iwo ya pere farafina na paso mari kele info kele ya kele maritile besini jigira puro puntira kaira Ino hakili la tigera pepiu. Abente. Aywa netina kuma jaya. Korema. Sente honorable wa kono. Association chamba ba kono. Parti politique chamba ba kono. Civil temene encore. Dugutigiw. Ani meru ka bɔ kɔrɔn fɛ ani sɔngoyew ka sɛfuba u mɔgɔ 40 olu de nana k'u fara Korema kan k'an bɛ Mali jɔ kura ye Korema ko an ka Mali jɔ kura ye dɛ o miirina ye jumɛn ye k'a fɔ Mali jɔ a bɛ bɔ mɔgɔ dusu de la fɔlɔ Mali jɔ tɛ k'a fɔ ko i taara i ka parti créer o yɔrɔ bɛɛ la Ala ye dɔnniya ta ka don i kunkolo la k'e bɛ se ka jamana diriger donc o tɛ tiɲɛ ye parce que u bɛ deli k'o de fɔ an ye ko politique mɔgɔ de bɛ se ka jamana diriger parti tigiw mais ni e y'i ka parti créer a lamɔ t'i la a daluya t'i bolo e t'i bɔkolo dɔn e tɛ se ka Mali diriger o de la an ko an kana sunɔgɔ tugun sifinnakaw k'an b'aw de ma a ka ɲugu fɛnna o ye 2000 ni 1000 ni minnu a ka siniɲɛsigi o wari dɔ taara o siɲɛ ka na aw bololasow la n'a y'a tɛgɛ jɔ o kɔrɔ a y'aw yɛrɛ siri dɛ donc ne mɔgɔ de nana ko a bɛna o sugu kɛ a y'a fɔ a ye fɔlɔ an ka faso jɔ a ka baara ɲini an ye fɔlɔ n'i bɛ baara la a ma se ka t'i tɛgɛ jɔ dɔ kɔrɔ donc u b'u ban de ka baara di sifinnakaw ma ni sifinnakaw ma baara daminɛ sisan minnu bɛ yen n'i m'a bila bana ye i b'a bila Ala ye koyi ni aw dɛsɛra ka sɔrɔ olu ma baara kɛ o tɛ baara ɲɛdɔn faso bɛ taa ɲɛ donc depuis sisan de sifinnakaw kan ka don baara la an b'o fɔ gouvernement ye u ka cogoya bɛɛ kɛ ka baara k'a di sifinnakaw ma o ye kelen filanan bi Korema tɔgɔ la n bɛ kuma dɔ fɔ an ka gouvernement mɔgɔw ye k'a fɔ ko kɛra an y'a mɛn a ma diya an ye a ma bɛn a ma cogoya si la o ye mun ye u ye jaabi mun di CEDEAO ma an ko k'an b'u kɔ mais n'olu seginn'u kɔ o ma diya an ye an bɛ Manden yan bi Mandenkaw bɛ ko dɔn
ko ita to ka nemu e be mande dono e donc aye mu po anga transi mwani ka foko amrono no fangala hotel parce que anya ko le dadio adore ko même pas kurare jo do e tie ulu manga tibuko abe siga ko muna ate ka ko anto la nga ampreno no ambe tembe bunyu le tira ko be korochelu dasbu na bu ko ko mari mi no ko rebina ampa ya même no ba ampa ata ngumbiru ayo refuye donc ne am ko sondo am ba fuyo kana sigu ko uka ko tira mo shewere nubina kado bisaba de wona mun forwe ambe sigori ga nu to be kana na tunai anga ko tira yo mono amma ni na koy ko non tira yo mono amma here koy sama wa ga wari to wa ga wari glane ko anta fe c'est pas anta fe anga here ka wari o ye corona mirida ama ko gouvernement anu be ni mo ngame ka saka mo ko o koreka le nube segi kore la antu ko tugune ko do donc même sini ngene amba kuye muno be ka mirida jubuta sini kere ka do klila asimi akana sone tubabuye mo wa lima so aye sekle sini ni sonaye kana ko ka be ni la ra be jene ka bi ka donc be bo do tubabula bini bana bolo sini ibe fe ira la munga jugune korole mais e bana bolo bi sini ka ko kibi kanda ye abe tikela abe yelega donc ama ko asimi akana siga ko an jole ba ko ya ni ala sona nama siga ko amba nye ni fe ba soro afika ka soro ata kere fe amba kere fe donc kurema ka kuma ka we bi donc si ça me kurema traitement ale ba la se du la ko anga fodi be kala jonga mande da mo bolla de ngele mi fa jibril no sali ala ga dara so sumaye ado ga mi wulle ki do akoko mawru man keita ka korge na blaro mi mande ngoro ale ba tayi anga fodi be ani wole me ka nyasi ama e keita ire ale le koko mande musokuru 8 marsi daba ka topu e karam ni asonama sangore kabena ka kabaya aboke keta ala ka sisoma be nyolo aywa be nyolo mande dugutigiw namu mande musokuntigiw namu mande demsaw namu anga jeliw anga numu namu anga tondigi namu kana bla anga chef de service la namu kanga ba service d'arcité mi ni mi nyamo do te o te yari a service be namu amay fo kay woni lo baraka ñoko yalla ibe do woni nama do bla doro abisra dola me ñira wata ke gina senti na tami fola mba fa ñira de carme ani sumana france ma ana collaboration ani ci ani brasil anga force de sécurité anga fo libe ka ñasiuma ne tawi bi jamana ga kala anga wolo me ala ka jamana ko su amin suni tele o ye bino ya suni tele mugu ya tele ko bino a tele ya brigade wure kono mais o benu taw taw ma reculer a faso ko le do beki sebo ke donc famille sécurité ko di ne ga jamana kono ay ali ko sente moy am bi chama fa ñoy na am bi ay bi akli to rodo no do kera le développement passe obligatoirement par un regroupement fort ñefe ni ama feke yirwa ke sabati fangan ka fo ñonga ke barka soro kan lili soro ke lili do o de ko so anko ARCK mandem bloma conseil de cercle anga mbolo di ñoma ani maire la kay merul ne ñina day ko o manga ke bara aydo ni nek mara ke ba way kuma rendi nek mandem du maire mu wa ani fla abebe kene ni ngaya dam ay bismillah amay de ga jamana kono amay de ga commune kono amay de ga cercle kono donc ma je to ka la munga le développement passe par un regroupement fort. Oye Mundibi. J'aimerais que option de BNB. La régionalisation. Parce que acteur douanier avec 10 ans mobile en bas pour le le peuple de Bamako Sud. De Bamako Sud. Encore en bas fait les francs quelques régions ne Bordeaux de la Guinée. Hier seulement j'étais à Syrie. Pour des activités transfrontalières.
Mali ni Laginɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma ka sinsin an ka sinji banban k'an ka balimaya banban k'an ka dɛ banban jamana fila nin a ka se ka kɛ jamana kelen de hakili la ani baarakɛɲɔgɔnya la ne bɔtɔ filɛ kɛnɛ dɔ kan kɔrɔ kunun donc ne b'a dɔn n'i ye région kelen créé yan a ka ca Ala fɛ ani Guinée ka intégration tɔ a bɛ teliya a bɛ teliya a bɛ fanga sɔrɔ parce que hakilina min bɛ yen bi ne b'o dɔn n tun ye n baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ Laginɛ maire n tun y'u invité mais bi rencontre ba dɔ b'u fana bolo Kankan o ko ma vraiment président c'est regrettable on avait souhaité être avec vous au Mali mais min nalen nin n yɛrɛ ɲɛ b'o la n ko a ye delilen kana kɔrɔlen n bɛ tiɲɛ nin ma donc o fɔ CNT mɔgɔw ye an ka cohabitation avec la Guinée il n'y a pas de problème a y'aw hakili latigɛ o la kɛ ka baara kɛ ni o hakili sabatili ye an fɛ yan a b'o fɔ jamana masakɛ ye ko fɔ premier ministre n'o Choguel Kokala Mayiga de an bolo b'a kɔrɔ bi an bolo b'a kɔrɔ sini Manden ko k'a b'a soutenir ne ko k'e bɛ san 100 de kɛ san 100 an b'a souffrance an b'a dɛmɛ k'a supporter parce que nous voulons un Mali fort. Nous voulons un Mali désormais indépendant. A dun tɛ sabati fo hakili ɲuman bɛ ka kɛ Taïfɛ an k'a dɛmɛ an k'a sinsin. Donc n bɛ kuma surunya sinon n bɛna don conférence yɛrɛ ka thème na. Nin ye Mandenkɛ ka foli di k'a bila i ɲɛ ka hakilina yɛrɛ i la kɔnɔ lakana a ye seko la hali bi an k'a sinsin a kɛ hakili to nin fanfɛla la an bɛ frontière de la bi n'an sera kɛ kan kelen sɔrɔ dans la zone du Mandé avec sécurité tɔ renforcée un camp militaire ou un escadron fort digne de nom ou bien un peloton fort digne de nom n'o kɛra je pense que la sécurité va demander jamana de la alors an bɛ jamana ani jamanakɛlaw danbɔlen don n'i taara côté dɔ nin kan bi k'u ka sécurité disposition ye i nana an fɛ yan i yɛrɛ b'a fɔ k'o dɔ fara an ta kan donc nous souhaiterons cela également vraiment o de ye hakilina babaden kuma ɲalen n'ajaden kuma ɲalen voilà très bien sisan kuma bɛ ASC ka bolo n'o ye colonel Traoré Nation Kalunga den ale ni wulantamba kusuru ni kasine ta kasine sa sala fabule daga fabule mata fini mata gbe na Manden Traoré kamare Manden tar ku tuna ke plani de kolandi de kausana kolangoli Traoré ala ka jango ke kesebe la ko dembe ya do na bole te diala ira ka jeli fa amna kife ni ba ndo o a ma Traoré Malma an sɔgɔma an sira hɛrɛ la ala k'an tilen hɛrɛ la yamasɔrɔ kayira ala y'a di an bɛɛ ma ala ka kɔsɛn kayira ala ka d'an ma an bɛɛ nabaga bɛɛ fo nabaga min bɔlen Kaba n'a lamini kɔnɔ Kaba dugutigila kayi n'u ka conseil an ka foli b'u ye an ka foli bɛ musokuntigi bɛɛ ye Kaba mara la an ka foli bɛ jeunesse ɲɛmɔgɔ bɛɛ n'u ka dankan ye an ka foli bɛ an ka service ɲɛmɔgɔ bɛɛ ye a bɛɛ bɛ yan an ka foli bɛ Baba Komanda ye an ka foli bɛ sécurité mɔgɔw ye Komanda n'a baara min kɛ sura a kɛlen ne minɛnba in na n'a mɛn tɛ dɛ a bɛɛ kɛlen sigilen in na jusqu'à 23 heures a ye Komanda fo n ka foli bɛ Grand Forum ye n ka foli bɛ Masarena ye n ka foli bɛ Kurukanfuga ye association fɛn fɛn nalen n ka foli b'a bɛɛ ye foli belebele laban bɛ kɛ mun ye o ye Korema ye Korema a bɛ fɔ de ma ko collectif pour la refondation du Mali Korema o ye CNT ka bolofara de ye fo mɔgɔw k'a faamuya ni pour que Maninka k'a faamuya Asimi colonel Asimi Choguel Kokala Mayiga olu ka kuma de b'a da n'i ye kuma min mɛn baladenni na bɔlen balaba da dɛ a ye mana fɛn fɔ a ɲɛna yan bi a y'o minɛ komi o ye lakika de ye
ɲɔgɔn dama dunbu kuma o banni bi Namu. mɛn dan ye mɛn tigira ye Namu. mɔgɔ minnu Namu. a bɛna min f'aw ye Namu. Mali ka armée monter en puissance Namu. a bɛna min f'aw ye Namu. Mali ka sariya bulon kan Namu. u bɛna min f'aw ye Namu. Mali yɛrɛ ka lakana k'a ni CNT miiriya ye min ye maliden kura ko la ko maliden kura Namu. ko jeunesse t'a don Kaba. kun na yɔrɔ min na u ye tɛgɛrɛ fɔ tan de Namu. k'a diyar'u ye Namu. Manden de ye Manden ye Siga t'o a rɔ. tɛ fɔ k'olu kana kaba Namu. ala yɛrɛ k'a lɔn natigɛ Namu. k'a kɛcogo f'u ɲɛna Kabako. a ye bolo b'a kɔrɔ Tiɲɛ. olu man tɛnɛ ni irisiw ye wa Pam. Katerodi. Katerodi. olu tɛnɛ ni irisiw O ye itere anori. parce que Tiɲɛ yɔrɔ. ala y'a kɛ an y'o kɛ Namu. ne ko a ye taa nin kɛ tɛrɛ Namu. député bulon mɔgɔ yɛrɛ jari Namu. mais a ka di ye cogo min na an k'a kɛ ten o fana o bonya bonya ne ma a ye jɔ fɔlɔ ɲɛ kɔ filɛ Namu. n nana n ye a ɲɛfɔ dugutigi ye o dugusɛbɛ Namu. ka taa conseil de cercle la Namu. conseil de cercle a b'a fo Namu. a ko ko n bere Namu. i bolo bɔ n kɔnɔ ka ne sigilen ni nin ye Tiɲɛ. an bɛ nin de laɲini na Kabako. nin tɛ e ka ko ye dɛ Namu. nin ye kaba bɛɛ ko de Namu. kɛ bɔ yen Namu. ka taa commandant fɛ yen donc alhamdulilayi an bɛna min fɔ a ɲɛna conférenciers bɛna débat min kɛ a y'a lamɛn dɛ a y'a lamɛn dɛ A y'a lamɛn. laɲini min b'an bolo Namu. an k'an kalifa ɲɔgɔn na Tiɲɛ. Manden b'a kalifa transition na Namu. transition fana kalifalen Manden na Kabako. laɲini saba de b'an bolo Namu. conseil de cercle y'a fɔ Namu. k'a bila a ye Jufara CNT Jufara Namu. o y'an ka région ko ye Tiɲɛ. kelen Namu. filanan Namu. an ka député saba ko Namu. depuis indépendance taara fɔ ka na se bi ma Namu. k'a b'a député nin tilen Tiɲɛ. Tiɲɛ. depuis indépendance fɔ sisan Tiɲɛ. n'o bɔra yen Namu. an ka sécurité ko Namu. gɛlɛya min bɛ ne kan bi Namu. diɲɛ wurikile ka na ne fɛ yan Tiɲɛ. a sugu bɛ ne bara nationalité tɛ Mali kɔnɔ yan bi les 7 pays la ni min dɔ tɛ Manden yan bi Kosɛbɛ kosɛbɛ. a ye k'i hakili to an na sécurité ko rɔ Namu. n bɛ bɔ kuma dɔ yan fɔlɔ Namu. a kɛto ba kan sɛlalama A ye tigɛ fɔ. A ye tigɛ fɔ. A ye tigɛ fɔ. Traoré Sinaba Traoré a barika kuma nane yala ye voilà je crois que a ye faamuyali kɛ ayiwa Minamba Traoré ka nin kuma in na nin ye Manden bɛɛ de kungo fɔlen an ka ɲɛmɔgɔw ye hakili la u ye nin faamu u ye faamuyali sɔrɔ o la kosɛbɛ hami min b'an na i b'a ɲɛfɔ i ɲɛmɔgɔw de ye ninnu de ye députés ye ninnu de bɛ jamana kɔnɔdenw haminaw ta k'a lase sanfɛ n hakili la mun fɔlen filɛ nin u ye u y'a mɛn u y'a faamu donc o tɛmɛnen kɔ sa an bɛ an ka préfet wele préfet ka yamaruya di ayiwa conférence ka daminɛ monsieur le préfet du cercle de Kangaba. Commandant min nana Kangaba n'a mago bɛ dugudenw hakili la n'a mago bɛ dugu ka tagaɲɛ la Ture. Kabalakaw an sɔgɔma An ba. n bi yafa ɲini aw fɛ parce que an y'an ka dunan kɔnɔ Namu. o ma n'a jɔ la Tiɲɛ. parce que ka bɔ Bamakɔ ka na yan Namu. a ma nɔgɔ A ma nɔgɔ. embouteillage bɛ sirani fana bɛ gendarme couché i b'a fɔ ralentisseur Kosɛbɛ. donc olu tɔgɔ la n bi yafa ɲini aw ka yafu ma Namu. parce que u seko tɛ Namu. donc fɛn o fɛn fɔra yan Namu. n bi dɔgɔni dɔrɔn de fara a kan Namu. k'a jira Namu. CNT mɔgɔ ye Namu. u ka n'u taara transition mɔgɔ fɛ u k'a f'u ye Namu. Kangabakaw Namu. ko ala ko u b'u kɔ Kabako. fɛn Tɛgɛ. transition ye Namu. Kangabakaw b'a soutenir c'est-à-dire tout le Manden va travailler O tiɲɛ de. o transition ko Namu. donc transition yɛrɛ ka a hakili bila an kan Namu. fɛn tɛ se ka kɛ Namu. na duguden ma sɔn Kosɛbɛ.
donc fɛn fɛn bɛ kɛ transition fɛn fɛn na naamu an bɛ ala ko an b'o ko naamu hakili min kɛra sisan naamu gansan tɛ naamu o b'a jira ko bɛn de bɛ kangaba la naamu bɛn de bɛ mande la naamu o de kosɔn olu yɛrɛ hakili sɔrɔ ka na o tɔnsigiba kɛ yan naamu sinon jamana ka ca mali la yan kosɛbɛ mais n'i y'a ye u y'o kɛ naamu parce que bɛn de bɛ yan tiɲɛ o bɛn kosɔn olu fana ye u garisigɛ kɛ naamu ka bolo di ɲɔgɔn ma naamu ka transition président de la transition lajɛ k'a f'a ye naamu vraiment olu bɛna kangaba kosɛbɛ kangaba kunnafoni di kangaba ma naamu pour que min bɛ jamana kan naamu u b'a partage u b'a tila ɲɔgɔn fɛ k'a faamu tiɲɛ aw b'a kɛ dɛ bamanankan ka gɛlɛn ne ma dɔɔnin tiɲɛ tiɲɛ donc tile façon naamu kangaba kaw naamu bolo n'aw bolo bɛ ɲɔgɔn kan kosɛbɛ parce que CNT mɔgɔw olu de aw ka ciden ye kosɛbɛ n'aw ye fɛn o fɛn fɔ an b'a f'u ye naamu u b'a mɛn u bɛ taa a fɔ tiɲɛ n'a bɛ se ka ɲɛnabɔ u b'o sen k'a la a bɛ ɲɛnabɔ naamu donc o de kosɔn an ka bi naamu kɔnsigi min bɛna kɛ yan naamu aw k'a lamɛn kosɛbɛ kosɛbɛ aw kosɛbɛ ka aw hakili d'a la min b'aw hakili la fana a kana kɛ kuma caman ye aw k'a f'u ye tiɲɛ pour que u ka se k'a kɛ u ka fɛn de route la kosɛbɛ pour que kuma di ka se ka taa ɲɛfɛ o kɔfɛ kangaba tɔgɔ la mande tɔgɔ la ko n k'a f'u ye ko u bɛ président de la transition ani toute son équipe u bɛ dɔw k'u ye kosɛbɛ u barika d'aw ye kosɛbɛ k'u hakili b'u fɛ naamu u bɛ bolo kelen bolo fila da kelen o kelen donc vraiment hali sisan naamu an bɛ dɔw kɛ kosɛbɛ pour que transition ka taa ɲɛfɛ hali sisan ami donc sur ce naamu an ka tɔnsigi min bɛna kɛ naamu n b'a fɔ aw ye an ka hakili bila a la naamu n y'a fɔ a ye bi sisan a dayɛlɛlen de don babako oui remercie naamu merci commandant o aye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta n'i y'o jɛ ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta n'i y'o jɛ. chéri ya macaroni ka di dɛ ni macaroni lakika ye pastaroma ye alikama mugu gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ Mali la yan Kapal SA fɛ macaroni pastaroma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa a dundala ka di pastaroma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingɔ sugandi escargot piseli spaghetti vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw alimentation supermarché sugu Mali fan bɛɛ n'aw mago b'a caman san ta la aw ka se goloni na u jabala bala wala a bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30 Pasta Roma a nandan ka di a nama kɛrɛfɛ tɛ awɔ Pasta Roma nantan ka di a nama kɛrɛfɛ tɛ aw nana arajo ɲɛtaga yo aw nana jama bɛɛ sɛwara an balimaw an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana faba a marabolo ɲɛma ye bataki bɔ ka se ka kunnafoniya di ka sanga ni waliya dɔw ye minnu bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ waliya minnu cɛman ɲi bamakɔ marabolo ɲɛma a ko ale nimisala a ye kibaruya dɔw sɔrɔ ani kunnafoniya dɔw fana bɛ ka munumunu an bɛ a ye ja dɔw la bɔlɔlɔw sanfɛ sifilaka dɔw minnu bɛ moto boli ka moto pan ka nun ta ka boli circulation na an ka jamana sirakunbaw olu dɔw sanfɛ a bɛ ka kɛ duguba kɔnɔ maa caman yɛrɛ b'a wele ko malvi ye fɛn ye sifilakaw olu de bɛ yɛlɛ moto sanfɛ u bɛ to moto bolili la u bɛ bali ka a ɲɛfɛsen kɔrɔta k'a jɔ sanfɛ ka to k'a boli ka taa wa a bɛ kɛ k'a sɔrɔ maaw bɛ circulation na o ye waliya min man ɲi a tɛ dɔgɔkun fila bɔ ja dɔw yera bɔlɔlɔ sanfɛ i b'a ye k'a fɔ denmisɛnnaka dɔ a kɛlen bɛ ka moto nun ta maa dɔ bɛ a ɲɛfɛ o bɛ ka ja ta a ye moto nun ta a nana se sotarama dɔ gɛrɛfɛ sotarama apprenti ale bɛ sotarama dala la kɛlen don k'a minɛ a jɔlen don denmisɛnnin ye moto nun ta a gɛrɛlen sotarama nin na a ye i bolo kelen bɔ n'o ye a numan bolo ye k'a bɛ sotarama tigi in fo sotarama apprenti k'a b'o fo
a y'a tigɛ don ma min kɛ o fana y'a fo ale ma se ka basigi tuguni denmisɛnnin in taara bɔ ka bin sotarama ɲɛfɛ sotarama bolila ka yɛlɛ a kan nka jaw la kɔfɛ an nana ye a bolo a bɛ n'a fɔ a tigɛw kɔni karila a kɔni jogila kosɛbɛ nka ni ma to a la o kɔfɛ kunungo n'o bɛnna marisikalo tile 22 ma san 2022 bamakɔ marabolo ɲɛma n'o ye Abdoulaye Kulibali ye ale ye sɛbɛnfura bɔ k'a fɔ sigidaw la alimamiw dinɛmaw jamamaw ale ni dugutigilakaw ale ni maa minnu bɛ yen ni o ye jamanatigiw ka cidenw ye sigidaw la u ka kunnafoniya cari ka denmisɛnninw u lafaamuya k'a fɔ u bɛ ka nin waleya min kɛ waleya ɲuman tɛ ka sababu kɛ nin ko in bɛ kɛ sababu ye ka basigibaliya la sabati jamana kɔnɔ maa de fana bɛ yen i n'a fɔ Badaki bɛ ka ɲɛfɔ cogo min na ni e yera nin waleya in ninnu dɔ la tuguni finitigilakaw u na bolo da e kan i na taa di maaw ma maa minnu bɛ yen ni sariya b'u u bolo i ni ɲangini min ka kan u ka boli i kan nin ye Badaki ye min bɔra Bamakɔ marabolo ɲɛmaa yɔrɔ ka ɲɛsin Bamakɔ sigida wɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma waleya jugu minnu bɛ yen n'a bɛ ka kɛ n'o ye Malvi ye ka moto ka nun ta circulation na ka kɛ sababu ye ka sirabaka kasara caya ka maaw k'u bɔnɛ u ni na ka kɔlɔlɔ lase maaw ma ko a waleya jugu ninnu ka dabila bolonɔbila kɛra sɛbɛnfura in na marisikalo tile 22 a kɛra maa min fɛ o ye Abdoulaye Kulibali ye tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛta ka ta n'i y'o jɛ an lamɛnbaaw min ye ɲɔnɔ marabolo ye n'i ye a koɲaw ta k'u lajɛ waati tɛmɛna lakanabaliya a ɲɔ kun ɲɛlen ni kosɛbɛ kosɛbɛ o yɔrɔ la nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi an bɛ se k'a fɔ tabarikala hakilisigi ni lakana a bɛ ka na dɔɔni nka kuma min na gɛlɛya tun bɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ yɛrɛ lakana jɛkulu ye n'an b'u wele ko donso walasa lakana ni hakilisigi ka sabati ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna la olu ka koɲɛw n'i y'a ta k'a lajɛ a baaraw a kɛra sababu ye nɔgɔya kɔni tun sabatira dɔɔni nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi kunungo ɲɔnɔ donso olu ye lasigi kɛ an ka jamana faaba la yan ka se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔnɔ marabolo yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen bɛn a n'a basigi n'a kolosuma koɲɛw la ka tila ka kunnafoniya di ka ɲɛsin ɲɔnɔ marabolo maaw bɛɛ lajɛlen ma min ye ɲɔgɔn faamuya bɛn basigi ni kolosuma ani hakilisigi o ka se ka sabati ɲɔnɔ marabolodenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ a kɛnɛ kan walasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la Abdoulaye Kanta ale tun bɛ yen ale segira ni seereya minnu ye an ka jɛn ka olu lamɛn ne tɔgɔ ye Morgan Kamata ka bɔ ɲɔnɔ ŋunando n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ne donso ye ŋunando an kun bɛ ka birigali de kɛ an y'an dɔ birigali kɔnɔ na an bɛ taa sɛsita n'o ye sinɛ fɛ yen sinɛ dɛmɛlɛ fɛ yen an bɛ taa ka taa baara kɛ yen nɔ an bɛ taa garidili kɛ yen jama tɔ birigali kɛ dugu kɔnɔ ɔ sɛsi yɛrɛ ka sigi ŋunando a ju sɔrɔla fɛn min fɛ n b'a fɛ k'o de lase jama kulo ma sɛsi ka sigi ŋunando don dɔ de la an ka mɔgɔw bɛ birigali la ni mɔgɔ min bɛ ŋunando dɔn tournée bɛ ta a fɛ ka pɔn tigɛ ka taa jabali o ŋunando pɔn jadisi cɛ 3 de kun ye ŋunando dugu kɔnɔ kelen dɔgɔ ye Aburu kelen dɔgɔ ye Morjalo kelen dɔgɔ ye Moribo Jigande an b'a dɔn an y'a fɔ faamaw ye ne yɛrɛ y'a fɔ sɔrɔsiw ye ka ca u ko an ka muɲu k'u b'u nɔfɛ don dɔ la ne yɛrɛ ye bozo ye ne bɛ taa mɔnikɛ la su 1 heure su 2 heures ne b'u maa 3 ye an ka dugu dafɛla la tu dɔ bɛ yen nɔ ne b'u ye kɛ ɲɔgɔn faamu ye nɔ ne ko Baliku ma n ko dɔ b'a fɛ ka dugu kɔnɔ Ala y'a kɛ don dɔ la an ka mɔgɔw bɛ birigali la dɔrɔn u nana ka na point na ka na k'u bɛna bɔmu dɔ point na Liberni bɛ ka tugu an ka donsodenw gɛrɛla u la min o y'a sɔrɔ numan modèle de don mais olu ye denmisɛnninw ye donsoden minnu don denmisɛnninw don u bolila k'a fɔ k'u b'a fɔ Baliku ye u segira ka na u y'a sɔrɔ u y'u kɔtɔrɔma bɔ u ye mugu ci u la u yɛrɛ ye mugu ci nka u taara olu taar'o la min kɛ maa min b'i ka du kɔnɔ a yɛrɛ b'a fɔ k'i y'ale dɔnya ka ban a taara min kɛ a ma sɔn ka na bilen a ye ci bila fulaw bɛ ŋunando du kɔnɔ fulaw bɛ ŋunando dafala la a ko a bɛɛ lajɛlen ba k'a bɛɛ ka wuli ka taa k'u bɛna ŋunando ci parce que olu k'u bɛ baara min kɛ n'o ye ka pɔn ci ka bɔ Jabali ni ɲɔnɔ cɛ k'u b'o pɔn ci ko ŋunando y'a bali k'u bɛ ŋunando ci ka bɔ nin Ala y'a kɛ an ye wele bila an donso ɲɔgɔn ma
ma u nana kana fara an kan an ka sɔrɔ ka sɛsi sigi mun k'a fɔ dugu kɔnɔ gɔ maa kelen de bɛɛ kɛ cɛ bɔ sagoni ko in a tɛmɛna kulonkɛ ma sisan donsoden bɔra ka fara ɲɔgɔn kan munado kɔnɔ a bɛ se maa 40 ni dɔɔnin ma an farala ɲɔgɔn kan ka dugu garidi an faralen ɲɔgɔn kan ka dugu garidi malokan nana se an b'a fɔ k'an bɛ taa malo kan u b'an bali malokan na an ye donsodenw wele ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa ka taa an ka malo garidi an sera ka malo minnu sɛnɛ an bɛ taa ka t'olu garidi n'o ye dugu kɛrɛfɛlaw ye an bɛ t'o garidi k'a kan an dafɛ dugu bɛ n'o ye sibi ye sibikɔrɔw b'an wele an bɛ taa ka t'u dɛmɛ u b'u ka malo dɔw kan yɛrɛkɔrɔkaw b'an wele an bɛ t'u dɛmɛ u b'u ka malo dɔw kan u yɛrɛw bɛna an fɛ yen nɔ ala y'a kɛ ne ye n ka cɛ 7 labɛn k'a bila ka taa ka bɛn ni sibi kɛlɛ ye ne ka cɛ 7 a cɛ 7 bɛɛ lajɛlen tora yen sibi kɛlɛ la cɛ 7 min taara o don a bɛɛ lajɛlen tora yen a don a gɛlɛyara an ma kosɛbɛ nka mɛ an ma découragé an ka baara la sɛsi kɔni sigilen don an fɛ yen nɔ an bɛ taa bɔ Sinɛ ye Sinɛ bɛ mɔgɔw bila ka na an fɛ yen ani Sinɛ a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye Sinɛ ka bɔda a b'a ta ka taa Sekere Musa o ye bɔda ye kana don ɲɔgɔn anw b'a ta ni maa min bɛ sɔngɔ dɔn sira bɔ sɔngɔ fɛ direct kana bɔ ŋɔnɔ fɛ ka yɛlɛ ka na ɲɔgɔn o ye Jadisiw donsira ye i n'a fɔ Jadisiw donsira bɛ B3 fɛ cogo min na i n'a fɔ Jadisiw donsira bɛ N8 ni caman ba fɛ cogo min na o de kama anw ye sɛsi sigi ŋɔnɔ don ni gɛlɛya in y'an sɔrɔ ne yɛrɛ ka tari 5 u y'a jeni n dɔgɔkɛ ni n kɔrɔkɛ tari 12 u y'a jeni an ye gɛlɛya sɔrɔ fo ka taa an ye gɛlɛya sɔrɔ yɛrɛ de welekan laban bɛ n bolo n b'a fɔ gouvernement ma u k'an dɛmɛ u k'an doso dɛmɛ cogo bɛɛ lajɛlen la parce que anw yɛrɛ ye jateminɛ kɛ kɛlɛ in na kɛlɛ in sɔrɔsiw tɛ se k'a bɛɛ kɛ n'u ye an far'u kan sokɔnɔta anw b'a dɔn an bɛ kɛnɛmata dɔn sokɔnɔta fana b'a dɔn nka sɔrɔsiw bɛ se ka kɛnɛmata kɛlɛ kɛ nka mɛ sokɔnɔta tɛ se ka kɛlɛ kɛ dɛ anw de bɛ se k'a jira k'a fɔ nin b'a la o m'o wele k'a lase faamaw tulo ma ala k'an bɛ sa bama tɔgɔ Baba Sisoko a ne kɔni sigilen don Bamakɔ yan nɔ u ka donso ka ko don ba la Mali donso bɛɛ kunnafoni laban dɔw bɛ senna nin waati na k'a fɔ ko donso dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ donsolaka dɔw k'u ka baara tɛ dɔ wɛrɛ k'u bilama k'u tɛ furancɛla fanga lakodɔn ani k'u b'a fɛ ka furancɛla fanga ka baaraw lagosi e min bɛ u bolo tan ni ka segin la e ka jateminɛ la o jaabi ye mun ye bolo a barika Ala ye n bɛ aw fo ka wale ɲuman da aw ka ɲininkali la min bɛna kɛ n fana ma sababu ye ka se ka fɛn dɔw lajɛya donso a barika Ala ye u furadama u ma kɛ juguman sira fɛ ne ka dɔnni na nka n furadama ko ni jama cayara tiɲɛnikɛla bɛ y'a bɛɛ la an b'a daminɛ sariyatigiw la ka na se diinɛtigiw ma misiriw fara egiliziw kan ka taa se tenitigiw yɛrɛ ma n'i taara kaso la a bɛɛ dɔ bɛ yen o kɔrɔ ye ni jama cayara tiɲɛnikɛla bɛ bɔ a la o diyagoya ye n m'a fɔ ko tiɲɛnikɛla tɛ donso la nka a ka ca Ala fɛ u kun sinnen don faso ma donso ma deli ka marifa ta ka sin a faso ma donso ma deli ka marifa ta ka sin Mali sɔrɔsi ma a ma kɛ fɛn wɛrɛ ye n jigi fa ka tɛmɛ u to a bilenmanba la n y'a ye o ni minnu bɛ ɲɔgɔn na ka mugu ci ɲɔgɔn na u bɛ deli k'olu yɛrɛ ka nimero di yan ko a kuma an cɛ n ko alhamdulila n y'a dɔn ko bɛn b'aw ma o ka di n ye kosɛbɛ ka na sisan furancɛla fanga fana n bɛ segin o kan dɔɔni kuma min fanga yɛlɛma kɛra le 18 août le 9 septembre donsow de fɔlɔ communiqué kɛ Mali bɛɛ a communiqué kɛra don Somadugu k'a minɛ jɛnɛ ka na gun fo ɲɔgɔn na Kɛmɛsɛnɛw san maraw Tomiya o bɛɛ donsow tɔgɔ la a bɛɛ mɔgɔ dɔ ɲɔgɔn sɔrɔ ye quoi minnu sera k'u sinsin mais communiqué kɛra donso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'u ka sabali u ka fanga to sɔrɔsiw bolo yanni ka jamana basigi an bɛ don min na i ko bi vraiment basigibaliya in kama école te maire te fanga fansi te aucun symbole de l'État u ka sabali u ka to ni fanga kun bɔra dɔɔni u ka n'u ka fanga ɲini kɛ a kɛra bi a kɛra sini a kɛra don dɔ ye an ka Ala deli tɛ a ka kɛ don jan ye donc k'a yira fana u bɛ fanga soutenir. Ne tɔgɔ Setigi Tiɲɛtigi Keyita an bɛ Bamakɔ yan nɔ an nana nin kɛnɛ in kan Mali kamɛti bɛɛ tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ se ka min tɔgɔ fɔ n'o dɔnnen don kamɛtiya la kosɛbɛ n'o ye Dunbi Fakoli ani Siramusa Dunbiya olu ka denmisɛnninw y'anw ye minnu kɛlen don k'u wuli k'u jɔ farafinya bɛ se ka segin a minɛn kɔnɔ cogo min an ye nin weledakan mɛn an karamɔgɔ fɛ k'a fɔ nin sigi min yan bi nin tɛ se ka kɛ anw kɔ n'i y'a mɛn farafinya a tɛ ɲɛ dugu kɔ o duguw du tigɛbagaw o ye donsow de ye dugu foyi tɛ yan farafinna ni donsow de m'a sigi k'a fɔ k'olu bɛna laseli dɔ kɛ ka ɲɛsin jamana ma ani jamana ɲɛmɔgɔw ma ani kunnafoni dɔ min taara k'a da u la a man kan o ka fɔ anw kɔ an nana o de kɛnɛ kan bi ka na tali kɛ a la Mali donso bɛɛ farafinna donso bɛɛ kamɛtiw b'u kɔ bi anw b'u kɔ sini ka tila k'a jira jamana kantigiw la k'a fɔ n'i y'a mɛn bi olu bɛ wele ko nantigiw n'o ye sɔrɔsiw ye dɔw de ye nin jamana in tu tigɛ k'a ko bɛɛ kɛ k'a ban anw ye sɔrɔsiya ni fɛn ninnu sɔrɔ cogo min o sɔrɔla wuruneyalaw de fɛ n'o ye colonisatɛrw ye ɲɔnɛ n'a fɔra k'an ka jamana donsow olu de y'anw ka sɔrɔsiw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dɔ de sababu la sɔrɔsiya nana nka u kana ɲinɛ u bɔkolo ninnu kɔ k'olu labila fɛn kura fosi ye Mali yɛrɛ sɔrɔsi ɲɛnɛman si tɛ yen k'i tɛ taa sɔrɔ k'a tɛ donsoya la walima donso dɔ de y'a labɛn k'a kɛ cɛ ye an b'a fɔ dɔrɔn u ni donso ninnu ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ. Umar Dambele, je suis le président mouvement autodéfense Biton. Nin conférence de presse in laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye fasodenjugu dɔw de bɔra faso kɔnɔ ka n'u sigi duguba kɔnɔ yan ka na nkalon da
an ka donsoba la n'o ye Sinɛ Dambele n'a ka mɔgɔw ye yan'u ka n'u plaint yan munna u ma taa Sinɛ yɛrɛ fɛ an ka sigi ka kuma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma djihadisme kɛlɛ min filɛ nin ye a ma ban fɔlɔ dɛ Mali autorité k'i hakili to a la k'a fɔ k'a ma ban a daminɛlen de filɛ nin ye parce que maliyɛn bɛɛ bɛnna kan k'an ka Faransi gɛn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Faransi man ɲi djihadisme yɛrɛ ka fanga sɔrɔ jɔn de don ne b'a fɔ n da cɛmancɛ la pas Faransi de don parce que munna marifa min b'u bolo a dilanyɔrɔ t'u bolo kungo kɔnɔ u y'a bɔ min djihadisme bɛ kungo kɔnɔ a bɛ kɛlɛ la n ko maa dɔ de bɛ balo d'a ma maa dɔ de bɛ ji d'a ma n'o ɲagaminen bɛ dugukɔnɔmɔgɔw la dun yɔrɔ a kɛlɛ ka gɛlɛn parce que zon ani zon bolofɛnsana a bɛɛ de ye zon ye zon bɛ gosi bere min na a bolofɛnsana kan ka gosi o bere de la donc ninnu bɛɛ a masuguya kelenw de ye k'a fɔ Mali faamaw ye u k'u hakili to u k'a dɔn k'a fɔ donsoya ma daminɛ bi dugu si tɛ Mali kɔnɔ min ma ni donsow ma min sigi a dugu tɛ yen u k'u hakili to a la u ni donsow ka jɛ ka baara kɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma pour que jamana in bɛ basigi sɔrasikɛ i ye mugu ni kisɛ dɔn cogo cogo i tɛ kungo kɔnɔna dɔn ka tɛmɛ donsow kan i ye avion boli cogo cogo i tɛ kungo kɔnɔna dɔn ka tɛmɛ donsow kan donc n'u b'a fɛ jamana in ka basigi u k'u bolo di donsow ma an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in ka basigi marifa min bɛ donsow bolo marifa ɲumanw t'an bolo lasasi de b'an bolo n'i ye marifa ɲuman ye donsokɛ bolo a ye djihadiste dɔ de faga k'o ta bon n'i y'a jateminɛ o gɛlɛya b'an kan an ka maa dɔw minɛra pelengana poste la ko parce que arme de guerre b'u bolo arme de guerre u ma san u y'a ta mugu ni kisɛ de cɛla u ye jugu dɔ de faga k'a ta Mali sɔrɔsiw k'u hakili to o yɔrɔ la u ka fara donsow ka marifa minɛni ma u ka fara donsow datuguni ma donsow ni jamana lafiyara sisan marifa an b'a bila an mago foyi t'a la parce que an mago bɛ jamana lafiya dilan kɛlɛ banni ka di bɛɛ lajɛlen ni kɛlɛ banna sa jamana in bɛ lafiya jamana foyi tɛ Mali bɔ an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que Mali in ka lafiya. Ne tɔgɔ ye Alpha Jenepo ne bɛ bɔ ɲɔnɔ an ka bi sɔgɔmajɛ na lajɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min kan fasoko kɛnɛ don anw ka hakɛ de bɛ fasoko kuma na fasoko kuma ni a fɔra anw ka hakɛ de b'a kɔnɔ wajibi an bɛ dɔ ka kuma na maa ka nafolo ko kuma tɛ anw dɔw de bɛ yen nɔ n'o ye donsow ye jalakili de tɛmɛ k'u sɛgɛrɛ n'a fali kuma ye mɔgɔw fɛ n'o ye an ka ɲɛmɔgɔ dɔw ye k'a fɔ donsow ti dɔwɛrɛ la maa fa kɔ anw fɛ ɲɔnɔ n'o man kan bi o bɛ bɛnbaliya de ko fɔ o bɛ mankan de ko fɔ an bɔra mankan dɔw de la sisan n'o ye commissaire Tongara ka ala ka hinɛ na o ka saya ko kuma ye a mago bɛ kaso dɔ ma bɔ fɔlɔ anw bi basigi de ɲini anw bɛ lafiya de ɲini anw bɔra ko de ɲɛ ɲini nka olu ko fanga ka donsow wele ko dɔ kiiri la anw fɛ sɛbɛko tɛ ɲɔnɔ n'o man kan bi an ka bɔ o kɔnɔ o tɛ kɛ foyi kama n'u yɛrɛ ta ɲini kɔ donc o bɛn tɛ anw ma anw ko donsow o bɛ sira min kan faso lakanali don anw ko anw bɛ transition soutenu nka u y'a fɔ kɛnɛ caman kan k'anw ka tɛ transition la soutenu k'anw ko donsow tiɲɛ tɛ a papier b'an bolo a b'aw bolo weleweleda min bɛ n bolo ka se ɲɔnɔnkaw ma u ka faamuyali kɛ u k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ taama na ka don donsow ni ɲɔgɔn cɛ donso tɛ o olu bɛ donso dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na wa olu tɛ donso dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na o maa minnu bɛ donso ni ɲɔgɔn cɛ nin ye donso ye nin tɛ donso ye e dɔn man kan dɛ nafolotigi ka ca jamana in kɔnɔ yan a kalanbali la nka a se taacogo ni anw ka nafolotigiw taacogo tɛ kelen ye nafolotigi faama ye kunfin de ye o kalanbaliw do mɛ ka taa kɛ e bɛ don donso ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ don sigidenw ni ɲɔgɔn cɛ a kun wɛrɛ b'o la dɛ an kɔni bɛ foli kɛ Mada ni Hayidara n'a ka dɛmɛ ye ka se an ka sigida ma ɲɔnɔ an b'o foli kɛrɛnkɛrɛnya ka se o bɛɛ lajɛlen ma. Ni y'o jɛ aw nana arajo ɲɛtaga yo aw nana jama bɛɛ sɛwara an lamɛnbaaw nin tun ye ɲɔnɔ donso olu ka lasigi ye min lasabatira kunungo an ka jamana faaba kɔnɔ ala ka basigi la sabati ka na ɲɔnɔ marabolo la o kɔfɛ an bɛ taa bajangarakaw fɛ dɔgɔnɔw ka marabolo la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Yusuf Toroba ale fana ye dantigɛli kɛ ka sanga ni u ka marabolo a lakana kɔɲɔw ye ale ka sariyaw an ka jɛn ka olu lamɛn. Karamɔgɔ Dansɔgɔ i ni ko i ni ɲɛnama minɛ donso den n'a ba n bɛ aw bɛɛ fo k'a daminɛ Ombori fo ka taa bila Kayi k'a daminɛ Kayi fo ka taa bila Gawo k'a daminɛ Gawo fo ka taa bila Tɔnbɔkutu k'a daminɛ Tɔnbɔkutu fo ka taa bila Tawudeni k'a daminɛ Tawudeni fo ka taa bila Kidal a ye Dansɔgɔ aw ni ko aw ni ɲɛnama minɛ ayiwa bi an bɛna misasi dɔ di aw ma Mali ni Mali kɔkan Mali sorasiw an bɛ aw fo an ka fanga kura an bɛ aw fo a ye Dansɔgɔ aw ni ko ne tolo bɛ ka kumakan don chef d'état-major Dan Ambasagu ala sagu aw bɔnyɔ b'a la ne bɛ ka kibaruya dɔ mɛn ɲɔnɔ kan Masina kan
kana bila fo motorisation na ya jadisu kana aw yɛrɛ sɛgɛ aw kana aw yɛrɛ sɛgɛ surasu aw kana aw kɔfilɛ dɛ yani samiya ka don ay aw ka baara kɛ doso o doso kamani baara daminɛ ka se sisan ma faamaw aw ka vérifier doso jumɛn de taara plaignre aw ye ko faamaw y'a nin kɛ faamaw y'a nin kɛ ay jamana kongo do surasi kongo tɛ ko an bɛɛ kongo do an bi min ɲini surasiw fɛ aw kana aw kɔfilɛ baara ni aw k'a kɛ yani samiya ka don kalo fila kalo saba de tora dɛ n'a nin tɛmɛna aw b'a fɔ mobili di se ka taa sen di se ka taa ayiwa n'a kɛra ten aw ka baara tɔ ka jɛ ye dɛ minnu y'a mɔgɔw wele ɲɔnakaw wele ka taa Bamako k'a kuma ko ɲɔna dosow y'a nin kɛ ɲɔna dosow y'a nin kɛ mun na u tɛ se ka n'a ɲɔnɔ komi nin kɛra komi n balimakɛ Kanbara ta ye a tɔɔra Côte d'Ivoire ko ale ye Mali ɲɛmɔgɔ ye nin cogoya de don n'a mɔgɔ min bɛ plaignre a ka faama wele ka n'a ɲɔnɔ ɲɔnɔ population ɲininka nin de bɛ nin de bɛ e bɛ kojugu kɛ faso la k'a boli ka taa mɔgɔw tɛ i dɔn yɔrɔ min na i bɛ taa i ka kuma fɔ ye yanni i ka taa i ka kuma fɔ ye na faso la maa si ma i gɛn o i taara i yɛrɛ ma de ha ɲɔnɔ tozo ne bɛ min ɲini aw fɛ aw kana bi maa kan doso o doso an y'a mɛn ko a binna maa kan vraiment ni misasi ni mɛlen kɔfɛ fɛn o fɛn nana e de y'a ɲini dɛ sabu an b'i kɔ bila c'est clair et net mais mɔgɔ minnu taara réunion kɛ ka taa fɔ Bamako nin de bɛ a ye n'a ɲɔnɔ n'a ko kɛra ko nin kɛra ɲɔnɔ de ye a ma kɛ Bamako ne bɛ min ɲini Mali faamaw fɛ hali bi a kana aw kɔfilɛ baara ni aw k'a kɛ baara ni aw k'a kɛ dɛ baara ni k'a fɔ ko a to karisa y'a nin kɛ karisa y'a nin kɛ aw y'a baara ni sumaya maaw ye dɛ sabu aw y'a baara o baara kɛ a bɛ kɛ fu de sabu olu hakili la n'a nin kɛra surasiw ka décourager u ka baara ni jɔ baara ni ma daminɛ koyi Bamako mɔgɔ minnu baara ka réunion kɛ an bɛ taa u nɔfɛ koyi an t'u to yen k'a fɔ ko Mali ni an bɛ jɛ ka Mali ni ci maa o maa n'a yera a la an t'i to yen kana to tubabu ma dɛ taa sigi Faransi wa an t'i to yen koyi na i t'a fɛ surasiw kana i minɛ surasiw kana i bugɔ dosow kana i minɛ dosow kana i bugɔ tile n'a i tilenna u tɛ se i ma ne y'a message passé o ne ko maa o maa n'a i bolila dosow siranya kama surasiw siranya kama na a tɔgɔ dosow ma maa gɛn surasiw ma maa gɛn n'a maa gɛn na jadisu de y'a maa gɛn an ka siranya kama maa si kana to Kongo kɔnɔ a ye n'a so mais maa minnu an y'a bolo si maa minnu ma aw tɛ n'a koyi aw bɛ to yen c'est clair ye aw bɛ to yen dɛ k'a fɔ ko ne ye député ne ye maire ye e y'a dingɛ min segin ka bila faso ɲɛ o dingɛ nin bɛ yen k'a fɔ ko e bɛ se ka na wa ayi i tɛ na dɛ mɔgɔ minnu bɛ na min bolila siranya kama gɛlɛya kana se ma mɔgɔ ninnu de bɛ na
n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana. An balimaw nin tun ye Yusuf Toloba ale ka dantigɛli ye ka sanga ni jamana mara tacogoya ye ka sabu kɛ a ka kɔrɔfɔw la ale b'a fɛ wulikajɔ ni cɛsiriw dɔ ka fara kan lakana tigilamɔgɔw fɛ walasa sanni samiya ka don lakana ka se ka sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Ala ka baara ninnu Ala k'u nɔgɔya. An bɛ waati min na i n'a fɔ bi an sera dɔnkibaru a kuncɛyɔrɔ la a sanni an ka se min ye alikuranɛ kalanba ye maa minnu bɛ yen n'u ye alikuranɛ durusi maa 21 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko waa min na sogoni kɔ olu ka jɔnjɔn duru u ma sibiri tɛmɛlen a kɛra sababu ye nisɔndiya hakilisigi ni basigi a sabatila ni denmisɛnnin ninnu u somaw yɔrɔ alikuranɛ ka daminɛ suratu fatiha la ka taa se fo nasi ma ka bɛɛ lajɛlen kalan ka ban ka tila ka jɔnjɔn d'u ma k'u lakodɔn ko kuranɛ a durusila ka ɲɛ maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan kɛnɛ kalifalen don minnu na olu ye dantigɛli kɛ olu ka seereyaw o filɛ nin an tilela hɛrɛ la Ala k'an si hɛrɛ la an jɛra hɛrɛ kɛnɛ kan Ala k'an wuli hɛrɛ kɛnɛ kan ne bɛ kuma ta kɛnɛ in kan yan minisiri tɔgɔ la n'o tɛ a dɔnniya tɛ n na a kalan tɛ n na n bɛ jɛ ɲini karamɔgɔ minnu bɛ kɛrɛfɛ ani alimami ni dɔnnikɛla minnu bɛ sali kɔnɔ yan u ka sira diya n ka kuma o kɔfɛ n bɛ minisiri ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka lase Mali diinɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ani AMCS ka kɛnɛ ye ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin AMCS ma kuranɛko ye a hami dɔ ye diinɛ baara ye a hami dɔ ye tagama de y'a kɛ a ma se ka yan sɔrɔ donc ko k'o fɔ k'a da tulo kan fana k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la hakilinaw bɛ yen miirinaw bɛ yen min b'a kɛ kuranɛ durusi kɔfɛ hali bi kalan bɛ se ka jiri cogo min na micro in bɛ ka tigɛ kalan bɛ se ka jiri cogo min na tiɲɛ don mɔgɔ bɛ se ka kuranɛ bɛɛ durusi nka kuranɛ durusi tɛ diinɛ dan ye a ka kan sisan mɔgɔw bɛ ka kuranɛ durusi kabini u dennama ka lajɛ a bɛ se ka organisation jumɛn bɛ se ka bila en place walasa olu ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna la u bɛ se ka taa ni taabolo ye tɔw bɛ taa ni taabolo min ye diɲɛlatigɛ siraw fɛ ni Ala sɔnna o hakilinaw bɛ yen o miirinaw bɛ yen a tɛ mɛn olu na da mɔgɔw tulo kan min ye kuranɛ kalan k'a durusi donbolo kɛra ko k'a di kɛnɛ kɔnɔ yan k'a lase olu ma minisiri tɔgɔ la ni Ala sɔnna an b'o lase a seyɔrɔ la n tɛna kuma janya an bɛ foli lase Mali karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an wuli hɛrɛ la Ala ka hamina ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya salamu alaikum warahmatullah alhamdulillahi alkafi والصلاة والسلام على محمد الهادي وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهداه إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين comme waati bɛrɛ nin t'an bolo a yɛrɛ gɛrɛna min b'an bolo k'o ɲɛfɔ an ye an tɛna se ka kuma jiyɛn nka yanni an ka foli ni barakada se a tigiw ma a ye kuma min fɔ fo an ko o ko in kɔrɔje fɔlɔ k'o fili bɔ yen n'o ye duguturuko ye o kɔni a bɛ n'a fɔ n'i ye lakuru n'i taara fɔ lakuru ma ko général 4 étoiles y'a dɔn o ye baara ye dɛ ne yɛrɛ ka karamɔgɔ bɛ n kɛrɛfɛ yan nɔ min na 2012 ne kɔni bɔra kalama k'a fɔ kuranɛ durusi bɛɛ yan